يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كفوليني ولي ماندون كولا سي اوكلنا بيلا تلما دانا تاليلا كدا انغا جيمكانكا ni abe fama faso jokene jemkan min be ɲanamaya teleɲɛta jabarani so sanfɛ dɔgɔkun ka ɲɛsi an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ lahalayaw ma wulikajɔw be bila sen kan ka se ka wele bila an ka jamana cɛ fara muso kan denmisɛn fara makɔrɔba kan an ka se ka na an da don an ka jamana yɛrɛ lahalaya la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o la ka foli kɔmasegi kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da teleɲɛta kan mali kɔnɔ farafina bangun ka taa se diɲɛ fantɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na ni wagati laban ninnu na an ka jamana kunkanko kɔrɔfɔw la kisa caman tɛmɛna min yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana marabolo ɲɛma min bɛ a nɔ la sisan ni an b'a fɔ ma premier ministre par intérim ale ye tagama kɛ ka taa lamɛriki jamana kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ furancɛ la fanga min filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ hali n'u ka cɛsiriw ɲɛsinnen don kisa caman ma nka fɛn dɔ kɔni bɛ yen nɔ bibi in na maliden fanba bɛnnen don kan o ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o o de ye nafolo yɛrɛ dunko juguya ye walima an bɛ se k'a fɔ yurugu-yurugu hali ni y'a sɔrɔ kɛcogo wɛrɛw b'a la min ni a kɔni kelen don degun ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ caman ma o cogo kelen na a bɛ fɔ fɛn min ma ko cherté de la vie n'u de ye ka fɛnw yɛrɛ sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ jagokɛlaw olu ni jamana kɔnɔdenw o tuma gɛlɛya dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa walima fanga de ma se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la wa jagokɛlaw yɛrɛ degun min bɛ u ka da na don nin bɛɛ lajɛlen na an ye wele bila an balimamuso ma an ba don ni o ye Aminata Sidibe far an ka wuli ni o ye parti politique tɔn ye walima an bɛ se k'a fɔ fanga ɲinitɔn ye anw ka jamana kɔnɔna na a musow ka ɲɛma Bamakɔ sigida 6nan na ale y'o ɲɛma ye Aminata Sidibe nin ye a nako filanan ye ni ma fili an ka nin jɛmukan kelen kɛnɛ kan an ye wele bila ale ma walasa an ka se ka n'an da don jamana yɛrɛ lahalayaw la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Aminata Sidibe ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma salamu aleykum Aminata Sidibe. Waalaikum salam Ɲamile. Somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ yen. Baasi t'i la. Hɛrɛ dɔrɔn. Wasolonkaw ni kalanakaw baasi t'u si la. Baasi foyi t'u la alhamdulilayi. Ayiwa filaw ka ko a ma nɔgɔn tuma dɔ la. Ayiwa an b'a fɔ ko awuzubilayi mina shaitanir rajim. Bisimilayi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadu wa salim. An b'an sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye. An bɛ seli kɛ kira Mamadu kan n'o y'a ka ciba sanuma ye. An bɛ foli di teleɲɛta lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin waati na ni fɛn fɛn tulo b'an na i bɛ sigida o sigida la ka tila ka foli di ɲɛta baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma o wagati kelen na ka foli di an ka parti mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka wasolonkaw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan. Alhamdulilayi kalanakaw bɛɛ lajɛlen tulo b'i la nin wagati in na ka taa se Bamakɔ yɛrɛ sigida 6nan parti fara an ka wuli yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa Aminata Sidibe i n'a fɔ an y'a fɔ sisan jɛmukan daminɛ na fanga ɲinitɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma far an ka wuli a bolo fara an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ sigida 6nan na o musow ka ɲɛmaa ye far an ka wuli yɛrɛ ni maa ko i bɛ ɲininka a lahalaya la bi parti politique tɔn yɛrɛ a bɛ cogoya jumɛn na bi dɛ ani a président ba ni ma fili o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ye. Alhamdulilayi Ɲamile far bɛ hɛrɛ la kɔsɔbɛ an bɛ don min na i ko bi an bɛ baaraw kan sanga ni wagati bɛɛ an ka kominiw bɛɛ kɔnɔ ani jamana fan 14 bɛɛ an b'a fɔ ko far bɛ bolo min kan bɛ bolo ɲumanba ye parce que parti politique don c'est vrai mais maliyɛnw ka parti de don fɔlɔ donc maliyɛn bɛ fan o fan fɛ
o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko président Modibo Sidibe ye min ye ɲamele ni anw bɛ kuma ni fari ye an nimisi wasalen bɛ kuma kosɛbɛ parce que anw de bɛ se k'an disi gosi n'an ka président in fan bɛɛ fɛ an kuma sululen tɛ kuma n'a tɔgɔ ye alhamdulilayi n'o ye Modibo Sidibe ye président min anw tugulen don a kɔ fɔlɔ yanni an ka kuma fari kan an bɛ kuma Modibo yɛrɛ kan fɔlɔ Modibo ye danaya mɔgɔ de ye Modibo ye mɔgɔ tilenin de ye mɔgɔ de don min mago b'a kumakan na min mago bɛ a kɛwale la fan bɛɛ fɛ o de b'a to an b'a nɔfɛ alors fari ye parti ye min dalen don bɛɛ lajɛlen an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔw bɛ ka na an rejoint fan bɛɛ fɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na an rejoint parti wɛrɛw bɛ ka na mɔgɔ caman bɛ ka na an rejoint k'a sababu kɛ Modibo yɛrɛ ka danaya ye o kɔ tɛmɛnen kɔ fari ye parti ye min ye n y'a fɔ n ko maliyɛnw ka parti de don donc anw ko Mali de donc anw ye parti ye min bɛ transition min bɛ an kunna bɛ alhamdulilayi min bɛ a soutenir n'an sen n'an bolo ye parce que n'an y'a jateminɛ transition yɛrɛ ka tagabolo o ye anw ka tagabolo de ye parce que anw ka président kabini bi tɛ ale ka kuma de ye an ka kɛ an yɛrɛ ye donc mɔgɔ min ko an ka kɛ an yɛrɛ ye o kɔrɔ an ka bɔ mɔgɔ dɔw bolo mun tɛ an ye yɔrɔ ni mɔgɔ wulila u b'a fɔ ko faransi ka taga an tɛ faransi fɛ an tɛ faransi fɛ n bɛ se k'a fɔ ko an tɛ faransi fɛ o y'anw de ka kuma ye fɔlɔ fɔlɔ parce que an ka agenda du Mali an ka kɛ an yɛrɛ ta ye an ka président ye min bila sen kan ka kɔnbiɲɛ o ye o de ye an bɛ se k'a fɔ opération yiri nana boloda o de la opération yiri nana boloda o de la donc an ka président de fɔlɔ fɔlɔ y'a yira ko dun ka fa ka sabati jamana kɔnɔ ni jamana o jamana dun ka fa ma sabati i tɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye an ka bɔ bolokɔnɔmɔgɔya la kelen wa jamana coopérative i n'a fɔ sa ni n tɛ irisiw nalen tɛ nin yan siniwaw ka nali ko kuma bɛ ka fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ko mɔgɔw ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na an ka jamana ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ni olu ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an ka président ka kuma ye ɲamele o bɛ an ka président ka agenda kɔnɔ k'a kɔnbiɲɛ ka sɔrɔ transition m'o fɔ donc ni transition nana ni olu bɛ k'o baara kɛ anw bɛ olu dɛmɛ o baara la parce que o ye anw ka hakilina de ye kɔrɔlen donc basi foyi tɛ anw ka parti la alhamdulilayi basi foyi tɛ anw ka président na a bɛ hɛrɛ la ayiwa ala ka ani sababa bɛɛ ni ye anw ka jamana jateminɛ k'a lajɛ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ kɔrɔfɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre ni o ye premier ministre par intérim ye colonel Abdoulaye Mayiga ale tun ye tagama kɛ ka taa l'Amérique jamana kan dantigɛli kɛra a fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko discours nanzarakan yɛrɛ la a kɔrɔfɔw cayana dɛ Aminata Sidibe ni ma ko k'i fɛla fɔ a la i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ hali ni y'a sɔrɔ a waati tɛmɛna dɔɔni nka an b'a kuma tuma kɔnɔna na ni mɔgɔ ko ne ka hakilina fɔ premier ministre par intérim ka kuma la ɲamele ne bɛ hakilina fɔ i b'a fɔ maliyɛn bɛɛ parce que n'i ko k'a taara discours kalan o ye tiɲɛ a taara discours kalan mais discours jumɛn na a y'a kalan maliyɛnw ka discours de kalanna an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamina nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ ka kuma Mali tɔgɔ la ka malidenw na wasa ka se nin degré ma bɛɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ bɛɛ ka sɔn bɛɛ ka faamuyali k'a la ka tila k'a fɔ a fɔ wagati n'a fɔ kuma n'a fɔ yɔrɔ la parce que a fɔ yɔrɔ ne tɛ yɔrɔ dɔn min a bɛ se ka fɔ yɔrɔ min na ka tɛmɛ nin yɔrɔ kan n tɛ fɔ wagati dɔ la ka tɛmɛ nin wagati kan parce que an muɲuna ka muɲu donc a fara la ɲɔgɔn kan an tun bɛ ka fɔ don min ma kɔnɔ ani fɔ yɔrɔ min ma kɔnɔ ani an tun bɛ ka fɔbaga ɲuman min ɲini ala ye o de di an ma ko k'an ka premier ministre par intérim ye donc an b'a fɔ dɔrɔn ko ala ni ce a ye kuma minnu fɔ ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don mɔgɔw ɲɛ b'a la fɛn fɛn min fɔra a bolo kelen kelen a ye fɛn fɛn min dantigɛ mɔgɔw y'a bɛɛ ye k'a fɔ ko nin bɛɛ ye kuma dɔ de jaabi ye a ye fɛn dɔ de kɛra mun jaabira a bɛɛ la donc n'i ye fɛn kɛ mɔgɔ la i bɛ ka kɛ waati min na e bɛ ka k'a tigi la waati min na e b'a dɔn e bɛ ka min kɛ mais a tigi bɛ nin jaabi ni min ye e t'o dɔn kuma dɔw la i b'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na makun bɛɛ tɛ siran ye kuma dɔw la mɔgɔw ka ladamu cogo tɛ kelen ye mɔgɔw ka faamu cogo tɛ kelen ye ani ni fɛn dɔ fɔr'i ma waati dɔ la n'i ko k'i b'a jaabi o waati la ni ala ma far'i kan bɛ dimi wɛrɛ don i yɛrɛ la o de kama anw ta in jaabira yɔrɔ min na a n'a jaabira wagati min na o de ye a jaabi wagati n'a jaabi yɔrɔ o de kama a kɛra koba ye mɔgɔw bolo parce que an sera ka kun an dusu kan ka waati jan kɔnɔ Aminata Sidibe n'i ye discours kelen ta k'a lajɛ lahalaya fɔra kɔnɔna na min bɛ sen ka a bɛ waati bɔ n'o ye kɔnɔwari finitigilaka ma walima an bɛ se k'a fɔ kɔnɔwari ka ma 49 tun bɛ an ka jamana kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ musolaka 3 o bilara ka segin ka taa kɔnɔwari jamana kan 46 min bɛ yen a kɔrɔfɔw cayalen don
an bɛ don min na komi bi dɔw yɛrɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ olu ko ko u kan ka labila bari u tun nana laɲini min kama ko n'o ma sabati k'u kan ka labila a kumaw cayalen don farafinna tile bi jamana ni o ye CEDEAO ye o yɛrɛ ye délégation bila ka na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen min ye Gana yɛrɛ masakɛ ye ka taa se Adama Barrow ma ni o ye Gambi yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Côte maa 46 ka lahalaya aw ka hakilinata ye mun ye a la Aminata Sidibe. Bon ko k'a fɔra ko u nana min kama ko ma se ka sabati u nana mun de kama fɔlɔ u nana min kama est-ce que o de dɔnna fɔlɔ wa kuma problème bɛ yɔrɔ min na o de y'o ye o laɲini bɛ yɔrɔ min na o de ye o ye kuma gɛlɛya ma yɔrɔ n'a bɛ ka munumunu ka munumunu ka munumunu fɛn fɛn kunna ɲamɛlɛ o de y'o ye o u nana kun jumɛn na o de ma dɔn o de bɛ k'a ko gɛlɛya o sinon ne kɔni hakili la n'i b'i ka mɔgɔ bila ka taa mɔgɔ ka jamana kɔnɔ a tigi kan ka taa jamana kɔnɔ ni lahalaya dɔ de mais ni mɔgɔ bɔra jamana kɔnɔ ka na jamana wɛrɛ kɔnɔ a ma dɔn a nana kun min na parce que ɲamɛlɛ fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko anw ka jamana tɛ anw tɛ batɛmɛsira ye quoi ni min kɔntana dɔrɔn min ka di o ye o b'o kɛ peut-être o tun bɛ se ka kɛ Mali kunun na mais fo k'a dɔn k'an t'o la bi an bɔr'o kɔnɔ quoi o wagati tɛmɛna an t'o Mali kɔnɔ bilen quoi mɔgɔ a ka di mɔgɔ min ye wagati min na o bɛ wuli ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min ka d'a ye explication t'a la ɲɛɲini t'a la foyi foyi t'a la o de an ko o de ka ban sira o de ka ban quoi parce que an ka jamana kɔnɔ bi n bɛ na o ni mɔgɔ dɔ nana e bɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire finitigilakaw ɲamɛlɛ an b'a fɔ ko mercenaires o min fɔli man d'u ye mercenaire tɛ nin ye o mercenaire tubabu ka kan de don bon tubabu minnu y'a fɔ olu y'a fɔ k'a bɛ fɔ mɔgɔ ma contexte min na dɛ a kan ka fɔ mɔgɔ ma k'i to lahalaya min na dɛ ninnu b'o lahalaya de la anw fɛ yan o de kama an b'a fɔ ma ko mercenaires parce que u nana de an ma na cogo dɔw la an ma na kun dɔw la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka kuma nin a kɛra ONU ye o CEDEAO o u bɛ na don min u bɛ minɛ don min na olu ma se ka foyi fɔ an ye ka fara Côte d'Ivoire yɛrɛ kan min b'a to ni anw bɛ se k'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don jamana mɔgɔ minnu ye sɔrɔsi ye olu ka passeport sanfɛ dɔ ta ye menuisier ye plombier bɛ dɔ sanfɛ école bɛ dɔ sanfɛ mɔgɔ bɛ mun de dɔw la alors que anw dun bɛ jamana min kɔnɔ kɛlɛ de b'an ka jamana kɔnɔ an ye jamana ye kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ se ka wuli cogo mun b'a jira anw na ko terroriste tɛ o dɔnniya t'an bolo mun b'a jira an na k'u tɛ ka na terroriste dɛmɛ parce que u ma na ni papier ye u ma dalu d'an ma an ma foyi foyi sɔrɔ u kɔfɛ min b'a jira k'a fɔ ko u nana kun dɔ la alors ni o kɛra ne bolo an ni Côte d'Ivoire an bɛɛ ye jamana kelen ye. n tun bɛ n'o de fɔ. oui an bɛɛ ye jamana kelen ye. balimaya bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ maliyɛnw dɔ maliden min sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan a hakɛ kɔni ka ca kosɛbɛ dɔw bɛ miliyɔn 3 miliyɔn 4 ka taa se o n'a kunkanfɛn wɛrɛ dɔw ma maliden minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan nin tɛna kɛ gɛlɛya ye an ni Côte d'Ivoire cɛ wa u yɛrɛ bɛ ka kangari min fana da ko k'u bila ko sans délai mɔgɔ tɛ siran o ko la. ɲamɛlɛ kangari sans délai n'o tun b'o bila san tun b'a sɔrɔ o bila la koyi o bɛ komi n'a fɔ n'i bɛ ka marifa kɛ ka sɔrɔsi den na bagabaga o tɛ an bɔ an ja kan o sans délai ko ye an tɛmɛ n'o degré kan mais mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko fɛn dɔ ye Sama Jalaki a ti wɛrɛ cɛ kun bɔ an bɛ a fɔ dɔrɔn Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ ye jamana kelen ye Ivoiriens ni Maliens an bɛɛ ye kelen i b'a sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ fa ni dɔ ba n'olu ma furu kɛ i b'a sɔrɔ balimaw bɛ ɲɔgɔn bolo an donna ɲɔgɔn na kojugu an ye jamana kelen ne jiginna Ivoiriens na ka président na kosɛbɛ ka d'a kan a y'an wele polisi la balima kɛlɛ tɛ taa polisi la ɲamɛlɛ a mana gɛlɛya cogo cogo ne b'a dɔn médiation minnu tun bɛ ka kɛ tan n'an tun tora o n ko médiation de y'a to saba bila la fɛn min kɔni kun ye 49 ye kuma bɛɛ fɔra a mɔgɔw ma sɔn mais ni da yɛlɛna saba bɔra kaban saba bɔra condition min na olu t'o dɔn donc u kun ka continuer o sira in fɛ bani min ye mɔgɔ caman na dusu min ye maliyɛn caman na dusu kosɛbɛ o ye u y'an wele polisi la ni n ko u y'an wele polisi la polisi ye jumɛn ye o ye ONU de parce que n'i ye mɔgɔ wele ɲɛmɔgɔ fɛ yen ɲɛmɔgɔ min bɛ se k'a lase kungo ma i y'a wele polisi de la bon ni badenkɛlɛ sera polisi ma ka ban i b'a ye an ka sigi ka fɔ kɛ o ka gɛlɛ o kɔnɔ mais halisa an b'a fɔ an ka autorités ɲɛna ko bɛɛ ɲɛ bɛ nin cɛ na koyi wa olu yɛrɛ sɔnna ONU wo CEDEAO wo Côte d'Ivoire wo olu yɛrɛ ni ala cɛ u bɛɛ sɔnna k'a fɔ ko Mali ko kulonkɛ tɛ k'a la bilen alors an k'a lajɛ an ka bɔ nin kɔnɔ an ka balimaya lajɛ halisa mɔgɔw tɛ kelen ye quoi an tun bɛ tiɲɛ min nɔfɛ diɲɛ k'a ye anw ye tiɲɛ ye diɲɛ ye tiɲɛ olu yɛrɛ ye tiɲɛ ye donc an k'a lajɛ solution min bɛ se ka sɔrɔ a la nɔgɔya la a ka solution o cogo la
balimaya min bi ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ kama n'o tɛ ɲɛsiranya tɛ dɛ u ka bagabagali ɲɛsiranya tɛ dɛ n'a taara bagabagali ɲɛsiranya fɛ ɲamele anw jɔlen n'an ka population anw jɔlen n'an ka gouvernement kɔfɛ de anw de b'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu kɔfɛ donc san délai n'a taara san délai ko kuma kama u tɛ bila yɛrɛ mais an ka bɔ o kuma kɔnɔ oui parce que olu ye fitinɛ kumaw ye quoi ɲamele ko ka ca jamana kɔnɔ ko caman baden bɛ jamana kɔnɔ an kan ka minnu kɛ quoi c'est à dire an bɛ ka temps tiɲɛ ni manamana parce que ninnu ye fitilités de ye quoi ninnu tɛ ko sɛbɛlamaw ye ko minnu na bɛɛ ɲɛ bɛ ko min tiɲɛna ka ban aw ye galon kɔlimante ka da ɲɔgɔn na cogo cogo la bɛɛ ɲɛ bɛ ko tiɲɛna o donc o tɛ se k'a fɔ ko olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ bagabaga foyi kɛ min bɛ anw ta o bagabaga tɛ anw bɔ an ja kan quoi ni ivoirien k'u pɛrɛn n'o fɛn kama maliyɛnw bɛ se k'a fɔ k'u pɛrɛn n'o kama mais balimaya la a mana kɛ cogo cogo u b'a fɔ cogo min na ko badenkɛlɛ de don a bɛ sisi a tɛ mɛnɛ donc vraiment an b'a fɔ an ka autorités ɲɛna u k'a lajɛ cogo ɲuman na mun b'a to an bɛ bɔ nin kɔnɔ ko caman baden bɛ an ka jamana kɔnɔ an kan ka minnu kɛ transition in tɔ man ca a kuntala man jan bilen fɔ cogo la donc ka sɔrɔ kɛta baden de bɛ yen nafa bɛ minnu na ka tɛmɛ nin ko kan quoi. ayiwa Aminata Sidibe ni anw ka jamana ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ dɔɔni jamana don lawale kɔnɔna na parce que waati tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ maaw tun bɛ bɔ diɲɛ yɛrɛ fan caman fɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ ka na dɔɔni ɲini yan nɔ walima malidenw yɛrɛ sigira diɲɛ yɔrɔ minnu na u ye yirali kɛ dɔnko walima seko min b'u la dɔɔni ta sira fɛ nka ka na ye nin waati laban ninnu na anw ka jamana kalanko a kɔni kɛra kabako ko ye k'a kɛ degunba ye anw ka jamana kɔnɔna na lakɔlidenw u ye lakɔlitaga sira ta ntɛnɛn tɛmɛnen min bɛnna octobre kalo tile 3 ma kalanko waati nana bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen gɛlɛyaw bɛ lakɔli maître yɛrɛ dɔw tun y'a jira k'a fɔ olu tɛna don kilasi kɔnɔ nka sigikafow kɔfɛ u kɔni nana sɔn mali kalanko ɲinanta an na se ka kɛcogo jumɛn na walima mun bɛ fɛ a kisaw la mali kalanko. bon ɲamele ni e ka nin ɲininkali ne b'a fɔ n ye ɲininkali 2 ni 3 fara ɲɔgɔn kan min kelen o kelen an bɛ se ka tile kelen k'a kunna an tɛ ban la mali kalanko i ma ɲi ko an ka bɔ nin mercenaire ko ninnu kɔnɔ ko kow ka ca wa ɲamele ni ko bɛ jamana kɔnɔ sɔnni kan ka sigi min kan bi kalanko y'a dɔ ye ni an ka jamana ta k'a lajɛ an ka mali école ta bi k'a jateminɛ k'a lajɛ ɲamele kabako de don quoi écoledenw de bɛ former la don o don ko école de bɛ ka kɛ don o don mɔgɔw bɛ ka sac ta u bɛ taa école de la mais ɲamele résultat ye zéro de résultat tɛ yen quoi c'est à dire maîtres yɛrɛ min bɛ écoledenw kalan yanni i ka taa écoledenw na an b'a daminɛ maîtres yɛrɛ de la o il faut que maîtres yɛrɛ de k'a lajɛ ka segin c'est à dire ka segin kɛ kɔ ka na parce que ɲamele anw bɛ école kɛ waati minnu na an bɛ école kɛ waati min gouvernement école de tun bɛ école privée tun bɛ compter ni tɛgɛ de hali présidents n'u ministres denw ka don u tun tɛ don école privée la publics de tun bɛ yen a formation tun ka ɲi école maîtres tun ye maîtres ɲɛnɛmaw ye au contraire mɔgɔw ni denmisɛnnin tun taara privé la n'a bɔra privé la ka na public la n'a ye concours kɛ a tɛ passer parce que public de la écoleden ka ca mais public de la maître ɲɛnama bɛ formation ɲɛnama tun bɛ sɔrɔ mais danbɛlɛ an bɛ don min na i ko bi maître ti publiciw la abandonnelen don à leur sort écoledenw b'u yɛrɛ sago la ɲamele i bɛ taa sɔrɔ kilasi dɔw kɔnɔ mɔgɔ 300 mɔgɔ 250 mɔgɔ 200 bɛ sɔrɔ kilasi kelen kɔnɔ ala mɔgɔ kelen bɛ se k'o kalan cogo di o rotation de bɛ kɛ dɔw bɛ taa sɔgɔma dɔw bɛ taa o yɛrɛ o y'a rotation nama ye dɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 150 kilasi dɔw la mais hali sisan ni orientation kɛra tuguni dɔ bɛ tila ka taa fara o écoledenw kan o école kelen kɔnɔna na fɔlɔfɔlɔ la ɲamele inspection tun bɛ kɛ maîtres tun bɛ inspecter anw yɛrɛ tun bɛ école la waati min na n'a fɔra don min na ko inspecteur kan ka na école la o don non hali irrégulation tun tɛ kɛ maîtres ɲɛ bilennen don directeur ɲɛ bilennen don écoledenw kɔni ko tɛ o mais o bɛɛ dabilala ɲamele formation ɲɛnama tɛ kɛ maîtres kun bilen i bɛ taa don kilasi dɔw kɔnɔ ɲamele n'i ye sɛbɛnni ye maîtres yɛrɛ ka sɛbɛnni ye maître yɛrɛ tɛ sɛbɛn i bɛ se e yɛrɛ b'a corriger i bɛ se ka 30 fautes bɔ maître yɛrɛ ta la école mun bɛ d'a ma o la sisan bon il faut que an ka kalanko pour que ɲɛ ka sɔrɔ ɲamele nin ye kabako ye ne hakili b'a la walayi ala ka hinɛ Mande Sidibe la tɔnɔ Mande ne hakili b'a la banque mɔgɔw tun bɛ banque of Africa mɔgɔw tun bɛ recrutement dɔ la waati dɔ la Mande Sidibe a don se tun b'a ye kosɛbɛ a tun bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ kosɛbɛ a ko a ye wasolon ka denmisɛnnin dɔw wele ko ka na n'u ka dossier parce que banque kan ka recrutement kɛ mais recrutement tun ye CEDEAO bɛɛ de walayi ɲamele a ko c'est à dire u y'u ka demande yan'u ka taa déposer tɛ dɛ k'u k'a bila ka na d'ale ma quoi demande nana di ale Mane ma mɔgɔ minnu tilala université la maîtrise écoledenw walahi a ko k'a tɛ se ka nin dossier ladon
ale be maloya ka nin dossier bila ka taa hali n'ale ye demande corriger k'a bila ka taa a tigi bɛna taa min sɛbɛn ka papier k'a bɛ fɔ ko Mani Sidibe ka jamana la ale bɛ maloya o la quoi o kama a ma se ka mɔgɔ bila ka taa ɲamile o tɛ kabako ye demande sɛbɛnni gansan dɔrɔn ka taa adresse la olu de ye mɔgɔw ye minnu bɔlen don an ka sanfɛ kalansow la an ka diplôme ba bɛ minnu bolo n'a fɔra ko parce que jamana baara tɛ se ka dan jamana kɔnɔna dɔrɔn ma et puis min ye ne dabali ban ENA filɛ nin par exemple ENA de ye jamana école ye Mali kɔnɔ min école ka ca ni Mali école bɛɛ ye min sortant ka ca ni Mali école sortant bɛɛ mais ni concours d'entrée ale n'a bɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan mago bɛ nombre min na o tɛ sɔrɔ ɲamile o ye kabako ye dɛ mago bɛ nombre min na u b'a fɔ ko mago bɛ min na o yɛrɛ man ca yɛrɛ kɔrɔlen o tɛ bɔli yɛrɛ kɛ mais o yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ tuguni ko parce que ko olu formelen tɛ ka ɲa mais an ka yɛrɛ ɲininka est ce que écoledenw de kan ka jalaki wa ou bien gouvernement de kan ka jalaki ou bien maître de kan ka jalaki ne b'a fɔ ko gouvernement de kan ka jalaki fanga de kan ka jalaki ɲamile an b'a fɔ ko yɛlɛma mɔgɔ bɛ Mali kura fɔ Mali kura bɛ da kɔnɔ ɲamile mais maliyɛnw t'a dɔn Mali kura ye fɛn min ye dɛ Aminata Sidibe ni na Mali kalanko a bɛ se ka sauver wa a bɛ se ka kisi wa a bɛ se ka kisi kojugu a bɛ se ka kisi parce que sanu examen tɛmɛna tɛmɛ cogo minnu na tagabolo cogo minnu na n'an continuera o sira kan o serie kelen ka don école yɛrɛ kɔnɔna na o serie kelen ka don maître ka surveillance la ɲamile ne b'a fɔ n ko san 3 ɲinan kɔ an bɛ tɛmɛ an cogoya kɔrɔlen kan fo sɛbɛ rigueur ni discipline mais rigueur ni discipline a tɛ taa o de kɔ rigueur ni discipline fo maître ka denmansaw k'a dɔn k'a fɔ k'u denw bɛ ka na école la dɔnniya de kama ani mara parce que depuis mara bɔra école la ɲamile a tiɲɛna ko école maître kana den bɔgɔ bilen école maître kana den nɛni bilen ni denmansaw bɛ se ka école maître convoquer k'a sɔrɔ denmisɛnnin bɛ min kɛ école la a t'o kɛ so an bɛ waati kuntagala min kɔni kɛ kalanyɔrɔ la o tɛ kɛ so e ka jateminɛ denmisɛnninw bɛ don minnu bɛ taa depuis sɔgɔma tuma dɔ la fo 17 heures o tɛ na so u bɛ heure joli kɛ so u bɛ min kɛ maître bolo o t'o kɛ so donc maître ka kalan kɔfɛ maître de y'u ladonbagaw ye donc fo maître ka former ka ɲa olu ka sɔrɔ ka denmisɛnninw former ka ɲa donc a bɛ se ka sauver ni an seginna kɔfɛ mara ka segin a cogo kɔrɔ la damele an ka tenue exiger an ka écolesow la tenue ka exiger an ka écolesow la ni maître min y'a fɔ k'a bɛ écoleden fɛ écoleden ka taa plainte wa a plainte ka taa diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama olu ka dabila maître minnu bɛ recruter ka bila écoledenw kalanni na o maître ka surveiller u ka bɔ maître kalanso minnu bilalen don an ka maître formeli kama o kalansow ka kɔlɔsi ka ɲa maître minnu b'olu former ka kɛ maître ɲɛnamaw ye wa minnu bɛ bɔ o écoleso la kalanso la olu fana bɛ kɛ maître ɲɛnamaw ye ka na kalan ɲɛnama k'an ka denmisɛnninw kun ni o kɛra an bɛ se k'an kɔkɔ da sous région mɔgɔ bɛ kɔkɔ la an bɛ tagabolo min na nin ta ɲamile malikura an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais fa an kɔmɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an ka kɛta ye belebeleba y'a la pour que an ka malikura sɔrɔ kalan ka sabati jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana o jamana n'i bɛ fɛ k'a faga i b'a kalan lagosi ni jamana o jamana kalan lagosi la ɲamile o jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ni jamana o jamana kalan bɛ sanfɛ o jamana tɛ se ka lagosi donc an ka ba don an ka kalan na bɛnbaliya min bɛ an ka maître ni an ka gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ yɛrɛ ka kala c'est à dire tâtonnement ka dabila a la quoi ɲɔgɔn nɛgɛn ka dabila a la min bɛ se ka kɛ o ka fɔ k'o bɛ se ka kɛ min tɛ se ka kɛ o ka yira k'o tɛ se ka kɛ an ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ quoi parce que hali denmisɛnninw bɛ kalan na wagati bɛ grève bɛ perturber a ma nɔgɔn a bɛ denmisɛnninw perturber donc min bɛ se ka kɛ dɔrɔn o ka fɔ ko nin de bɛ se ka kɛ o ka kɛ ni min tɛ se ka kɛ maître fana k'a faamu k'a fɔ ko jamana bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan jamana in ka gɛlɛn ko ka ca ɲɔgɔn kan kojugu donc min n'a fɔra ko min bɛ se ka ko a ka gɛlɛn dɛ n'a fɔra ko jamana ka gɛlɛn olu yɛrɛ b'a gɛlɛma kɔnɔ c'est vrai an bɛɛ de b'a kɔnɔ donc a ka lajɛ ɲɔgɔn bolo an fana ka ɲɛmɔgɔw k'a jateminɛ u ye min ɲini hali n'o bɛɛ tɛ se ka d'u ma min bɛ se ka d'u ma o fana ka d'u ma parce que o fana ye denbayatigiw de ye n'i fana ko mɔgɔ ka baara ɲuman kɛ ɲamile fana b'a bila condition dɔ la parce que ala m'an plaignent ko maître tɛ kalan u tɛ heure caman kɛ classe kɔnɔ u bɛ boli ka taa privé la u bɛ ka taa fɛn min ye ni privé la ɲantuma u tɛ ka o de sɔrɔ public kɔnɔna na donc n'u bilala condition dɔw la min b'a to o fana bɛ se u ka denbayaw kɔrɔ min b'a to o fana tɛ siri mɔgɔ la pour que i ka se ka mɔgɔ ɲangi n'i ye mɔgɔ bila baara la o k'a sɔrɔ i y'a bila baara la i bɛ k'a sara cogo ɲuman na o la o bɛ se ka ɲangi cogo ɲuman fana na voilà. ala ka ani sababa bɛɛ amina Aminata Sidibe ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nafolo dunko juguya n'o ye yuruku ye o ɲɔgɔnya bɛɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye an bɛ se k'a fɔ o ye ŋɔni ye bi min bɛ maliden yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen sen na yuruku a bɛ se ka kɛlɛ wa a tɛ se ka kɛlɛ wa ni ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an na segin ka na i ka se ka i da don o kisa la an ka se ka walawalali kɛ a k'an sɔn an bɛ taa mankutu kɛnɛ kan
n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni baramuso i ta y'i ka kow ye foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye tele ɲɛta jabarani so sanfɛ dɔgɔkun min bɛ la ɲɛnamaya maa welelen bi o ye an balimamuso Aminata Sidibe fanga ɲinitɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye parti politique tɔn ye ni a bɛ f'a ma FAR an ka wuli n'a yɛrɛ ɲɛmaaba ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye Modibo Sidibe ale ka parti bolofara Bamakɔ sigida 6nan na a ɲɛmaaw ka walima an bɛ se ka fɔ musolaka minnu bɛ o kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa o ye Aminata Sidibe ale de ye an ka maa welelen bi masalaw bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ kisɛw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min komi bi ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye jamana yɛrɛ kɔnɔ ni ŋɔni bɛ malidenw sen na bi kosɛbɛ fɛnɛ o ye nafolo yɛrɛ dunko juguya ye maa kelen o ka maa ba kelen ni yɔrɔ dun n'o ye yuruku ye o kɔni kɛn bɛ kisɛ ye bi na min ni an bɛ se k'a fɔ a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa a bɛ secteur yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunda Aminata Sidibe e ye FAR an ka wuli communiste musow ka ɲɛmaa ye yuruku an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛlɛ wa a kisa kɛn bɛ ka kɛ gɛlɛya ye bi dɛ Ɲamile yɛrɛ kun ka kuma daminɛ ne la o nafa min bɛ na est-ce que o yɛrɛ bɛ fɔlen ninnu yɛrɛ la yɛrɛ parce que e filɛ ka se bana dɔ de ma min ka jugu ni cancer ye ah oui an ka jamana kɔnɔ yuruku de ka jugu ni cancer ye ne bɛ se k'a fɔ n ko yuruku yɛrɛ ne t'a dɔn c'est à dire an ka jamana kɔnɔ ne ma dilan ni maliyɛnw hakili la ko yuruku tɛ fɛn normal de ye quoi tellement que a bɛ jamana kɔnɔ a kɛra i b'a fɔ ko min ni kɛli ka kan quoi c'est à dire i ni ko min ni kɛli ka kan quoi a kɛra basi t'a la a kɛra fɛn basi tan ye tellement que a kɛra jamana jɔsen ye c'est à dire jamana jɔsen dɔ mɔgɔw bolo quoi Ɲamile maliyɛnw b'a fɔ ko malikura Ɲamile malikura est ce que n'a fɔra ko malikura a kɔrɔ de ko an bɛna Mali yɛrɛ de bɔ yen pewu wa kana malikura jamana kura wɛrɛ sigi yan ayi mɔgɔ kuraw fɛnɛ tɛ na ayi mɔgɔ est ce que maliyɛnw de bɛna bɔ yen kana ni maliyɛn kuraw ye yan malikura kɔrɔ de ko maliyɛnw k'u jogo kɔrɔlen kolon bila ka jogo ɲuman kura ta ka taga se ɲuman kura ta ka sɔrɔ ka kɛwale kuraw kɛ Ɲamile n'i ye ɲamali ta ka jateminɛ yuruku n'an b'a ta an bɛ don Mali justice kɔnɔ olu yɛrɛ mun y'a kɛlɛba ye justice parce que n'i ko ko ka yuruku kɛlɛ yɔrɔ justice de la kan ka kɛlɛ mais justice yɛrɛ de ye yuruku sen n'a bolo ye Mali kɔnɔ a fan n'a ba an bɛ don min depuis kɔrɔlen wa a ma falen na Ɲamile donc ni hali changement bɛ ka fɔ jamana kɔnɔ yɛlɛma mun bɛ ka fɔ dɛ an ka ɲɛmɔgɔw de ɲɛdaw falenna ɲɛmɔgɔ kɔni alhamdulilayi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sanfɛ olu falenna ye ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ olu bɛ se ka fɔ olu ma ko malikura mais halisa dugumala administration na surtout juges ka kunda la Ɲamile halisa an bɛ malikɔrɔ kɔnɔ o position na a ma yɛlɛma o jamana min kɔnɔ e ka tiɲɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ nkalon ye 280 ni 260 a bɛ tɛrɛmɛ de mɔgɔ fagala bɛ mɔgɔ faga a bɛ minɛ bi e ma ye ni mɔgɔ fagalaw minɛra Ɲamile u tɛ bɔ n'u bɛn'u bɔ télé la i ma ye b'u ɲɛda datugu wa o datugu tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a tɛ ko bɛna fɔ ko mɔgɔw kan'u ye k'u dɔn tɛ dɛ parce que u bɛna taa wari de minɛ k'u bila Ɲamile mɔgɔw ka duw bɛ darakiw la diyagoya la kɛnɛ kan olu yɛrɛ ni ala cɛ minnu bɛ ka minɛ olu b'a dɔn tiɲɛ don a bɛ ka di min ma o b'a dɔn minnu bɛ ka minɛ o b'a dɔn nkalon don a bɛ di min ma o b'a dɔn nkalon don mais nafolo kama a bɛ minɛ dugukolo tigi 3 tigi 4 bon mun dun kan ka kɛ o kɛlɛkɛbaga n'o juges ye ni olu yɛrɛ y'a kɛbaga ye dun donc o de kama e m'a fɔ ko ka yuruku kɛlɛ ne bolo kɛlɛcogo fɔlɔ min b'a la c'est à dire fɛn dɔ de kan ka mécanisme dɔ kan ka bila jamana kɔnɔ min b'a to d'abord ni mɔgɔ min ye yuruku kɛ e la i ka se ka na n'a prévu ye yɔrɔ la a bɛ minɛ parce que problème min ye Ɲamile hali ni e y'a prévu sɔrɔ sisan n'a bɛ e bolo hali n'a kɛra e la sisan problème min ye hali n'i taara k'e bɛ taga yira a kan ka yira yɔrɔ min na ni ala ma far'i kan Ɲamile e yɛrɛ bɛ sigi o kaso la o parce que minnu kan ka kɛlɛ minnu kan ka fara e kan ka kɛlɛ ka ban olu yɛrɛ de bɛ tila ka fara o mɔgɔw kan ka tila ka bin e kan tuguni o la mɔgɔw bɛ siran
ni ko ne te fɛ ne te sɔn a ma parce que n'a kuma fɔra dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ de ne yɛrɛ b'a fɔ an b'a fɔ de ko anw de bɛ wari di anw de bɛ corruption kɛ anw de bɛ yuruguyurugu in kɛ anw de bɛ wari di juge ma anw de b'o san parce que ɲamele hali n'i ma sɔn k'o san c'est à dire i ka tiɲɛ bɛ kɛ nkalon ye de quoi wa yɔrɔ foyi t'i bolo i bɛ se ka taa fɔ yɔrɔ min na ko a ko bɛ kɛlɛ yɔrɔ min na sisan ɲɛna an bɛ se ka alhamdulilayi fɔ dɔɔni o de kama n bɛ ko fɛ n ko ɲɛmɔgɔ minnu b'an bolo kuma dɔw la ko caman bɛ yen ne bɛ a mɔgɔw b'a ye a ma yɔrɔ la mɛ a ka fisa yɔrɔ dɔ la vidéoman ko ninnu ni fɛn ninnu i m'a ye u bɛ siran u bɛ siran parce que hali ni e m'a ye sisan nɔ hali n'i taara tribunal ni fɛnw na ɲamele u bɛ téléphone bɛɛ minɛ k'u bila parce que mɔgɔw bɛ se ka prévu sɔrɔ n'olu de ye o donc fɛn b'a to prévu bɛ sɔrɔ u b'o bɛɛ kɛlɛ donc pour que yuruguyurugu ka kɛlɛ jamana kɔnɔ ne ka jate la a kan ka daminɛ juge de la ni juge min ye jugement kolon kɛ ka bin mɔgɔ dɔ kan nafolo kama k'o ka hakɛ minɛ k'o di mɔgɔ dɔ ma jugement ka daminɛ o juge yɛrɛ la fɔlɔ o juge yɛrɛ ka minɛ fɔlɔ o ka juge devant tout le monde k'a fɔ ko k'a juge tribunal na k'a datugu dɔrɔn o tɛ ko tɛ dɛ ka télé aw télévision aw journalistes ka wele ka taa aw jɔ aw ka caméra baara kɛ a juge tɔ kan ka tila ka caméra baara kɛ a kan minɛti ka don a tɛgɛ la ka taa n'a ye Bamakɔ kasobonba kɔnɔ n'o kɛ ko kelen kɛra k'o kɛ ko fila kɛ o kɛra Bamakɔ yan ko kelen o kɛra ko fila o kɛra saba a kɛra Kayi a kɛra Segu o wagati kelen na a bɛ ka kɛ Sikaso a bɛ ka kɛ Kulukoro wallahi ɲamele yuruguyurugu caman baden bɛ bɔ a la o ye juges ka yɔrɔ ye ɲamele jamana yuruguyurugu tɛ se ka fɔ ka ban n'i ye yuruguyurugu kuma fɔ dɔrɔn i bɛ ne hakili jigin polisiw la awɔ ɲamele an ka jamana carte d'identité ko bila ma ko carte d'identité ye ko n'i ye maliyɛn yɛrɛ yɛrɛ ye carte d'identité y'i ka droit de ye mais est ce que hakɛ ka hali est ce que ale ka taa Côte d'Ivoire ou bien ka taa Sénégal ou bien ale ka taa Faransi bɛ o carte d'identité sɔrɔli ka nɔgɔn ni Mali carte d'identité maliyɛn bolo wa hali olu mɔgɔw b'a sɔrɔ nɔgɔya la ka tɛmɛ maliyɛn kan carte d'identité ko kɛn bɛ gɛlɛya ye bi bi in na ɲamele n'i taara i mana taa carte d'identité ɲini na o b'a fɔ de ko carte d'identité tɛ yen i b'a dɔn a tɛ yen ɲimi yan 3h 2h du matin 3h ka daminɛ 1h la ka na 2h du matin na u sigilen don papier ni bigi b'u bolo mɔgɔ minnu mana se ka wuli ka na o heure la u b'olu tɔgɔ ni sɛbɛn mɔgɔ 20 fɔlɔ bɛ mɔgɔ 30 fɔlɔ wa mɔgɔ 30 bɛ taa yɔrɔ min na yɔrɔ man ca dɛ o polisiw man ca dɛ sinon mɔgɔ 20 fɔlɔ u b'olu de tɔgɔ sɛbɛn olu de bɛ carte d'identité sɔrɔ 200 la ni tɛmuru n'a bɔr'o la ɲamele ni mɔgɔ nana kɔfɛ a fɔ ko carte d'identité banna n'i bɛ fɛ ka carte d'identité sɔrɔ n'i ma 1000 bɔ i ka 1000 ni 400 bɔ i ka 2000 bɔ i tɛ carte d'identité sɔrɔ carte d'identité marché bi carte d'identité ko kɛlen don marché bi Mali kɔnɔ hali o marché ka gɛlɛn ni baloko marché n'i mago jɔra jatigɛ n'i mago jɔra Mali carte d'identité la k'i bɛ taa carte d'identité ɲini jatigɛ min b'i sɔrɔ hali ka taa hôpital la o nafa ka bon o lafiya ka bon i kan ni carte d'identité ɲini lafiya ye a n'a tɔrɔkɔ c'est à dire il faut que jamana baarakɛlaw k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ état baara la dɛ ɲamele an ka administration bɛɛ f'u k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka baara min kɛ u tɛ ka kɛ fo koyi wa u tɛ ka mɔgɔ arranger ka kɛ koyi jamana impôt ni mɔgɔw ka impôt n'u ka taxes de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu sara c'est à dire f'u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye population ka baarakɛdenw de donc a kana k'u hakili la k'a fɔ k'u bɛ k'a kɛ fu de la dɛ ou bien u bɛ ka mɔgɔw arranger ka kɛ ɲamele n'i taara an ka administration dɔw la k'i taara i mago la c'est à dire n'i taara u sigilen k'u bɛ foutaise dɔ k'i la quoi a ka haram a bɛ kɛ komi n'a fɔ c'est à dire ni i ma kɛ mɔgɔ dusu ni i tɛ mɔgɔ dusu fagalen ye quoi i bɛ siɲɛ ta don o don parce que Mali administration tilancɛ parce que a b'u hakili la k'a fɔ k'olu bɛ ka baara min kɛ k'u bɛ ka e arranger de quoi k'a sɔrɔ a diyagoyalen de don k'u k'a kɛ bon malheureusement ɲamele an ye kalanko kuma fɔ an bɛna o kalanko kelen na halisa kalan manqué bɛ maliyɛn na parce que maliyɛn bɛɛ t'a ka droit dɔn maliyɛn bɛɛ t'a ka droit dɔn donc il faut que fɛnw ka fɔ mɔgɔw ye kaana an ka kaana kan min bɛ faamuya yarɔ an filɛ ka nin fɔ nin kaana bɛɛ kulo bɛ nin na fɛn bɛɛ bamanankan mɛn a ka dɔgɔ arasi min bɛ Mali kɔnɔ min tɛ bamanankan mɛn yarɔ bɛɛ kulo bɛ nin na donc fɛnw ka expliquer mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamuya a kana da explication dɔrɔn ma dɛ k'a fɔ dɔrɔn tɛ la par exemple yɔrɔ polisiw ta in na a numéro verso bilala fan bɛɛ fɛ communiquéw kɛra a bilala réseau sanfɛ ko carte d'identité ye 200 de ani tɛmuru ni mɔgɔ min y'a tɛmɛ a y'a ko fɔ mais ɲamele wallahi n'i y'a ko fɔ foyi tɛ bɔ a la donc e bɛ fɛ ka fɔ carte d'identité sɔngɔ b'o sanfɛ wa ayi carte d'identité hali 4000 bɛ carte d'identité la carte d'identité awɔ carte d'identité bɛ n ko carte d'identité marché bɛ tɛrɛmɛ de i b'a fɔ k'i bɛ taa sugu la sanni na cogo min a bɛ tɛrɛmɛ de o carte d'identité Mali carte d'identité kelen kelen a bɛ tɛrɛmɛ de awɔ a bɛ tɛrɛmɛ de a bɛ tɛrɛmɛ de 4000 bɛ don 4000 bɛ don a la Mali kɔnɔ yan 2000 bɛ don a la Mali kɔnɔ yan 1400 bɛ don a la Mali kɔnɔ yan a bɛ dépend de a bɛ tɛrɛmɛ de wa n'i taara u b'a fɔ de k'a banna quoi a bɛ fɔ de k'a banna donc pour que k'a sɔrɔ i b'a négocier de est ce que o kan ka kɛ jamana kɔnɔ jamana carte d'identité kan ka ban a kan ka fɔ k'a banna yɛrɛ yan donc il faut que a dun tɛ awɔ il faut que ɲɛɲini ka kɛ o la de donc o ye corruption ni o sera ka combattre dɔ bɛ bɔ corruption fanga la n'an bɔr'o la an bɛna carte ɲinina fana la ɲamele a bɛ se ka kɛ sa foyi tɛ jamana kɔnɔ sa fo n'a ma diya ɲɛmɔgɔ ye sa nin t'u kɛlen ka passeport ko yuruguyurugu ban n'i ye yuruguyurugu kɛ passeport la o ka di e yɛrɛ de so ni passeport bɛ sara i bɛ taa banque de la i bɛ taa passeport wari de verser a tɛ di mɔgɔ bolo ma o
yurugu ma bola i bɛ taa banque de la ka taa i bɛ taa wari de sara banque de la o de sira bɛ d'i ma fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka taa ka i ka passeport ɲini o bɛ se ka kɛ carte d'identité mais o tɛ se ka kɛ carte d'identité la o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ o ou bien a ka kɛ ni mɔgɔ min minɛna la a ka ɲangi cogo la diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama o la ni o kɛra je pense que o fana yurugu yɔrɔ bɛ se ka ban ɲamele n'a nana carte ɲini la o de kama carte ɲini ko a kan ka supprimer de quoi ɲamele n'i mago jɔra carte ɲini la yɔrɔ o kɔni a ma fɔ k'ale ka 100 sara o la a fɔra ko di fu de la wallahi ɲamele ne ni ala cɛ ne bɛ mɔgɔ dɔn mun ye 20 kɛ ka carte ɲini san Mali kɔnɔ yan 20 carte ɲini ne ye mɔgɔ ye mun y'a san Mali kɔnɔ yan n'i taara carte ɲini dilan yɔrɔ la non o kɔni o ka jugu n'a bɛɛ o kɔni o ye Bamakɔ kabako de y'o ye quoi n'an bɔra o la fana an bɛna dɔgɔtɔrɔso fana n'i ko yurugu kɔni ɲamele n k'an bɛ heure 4 de k'a kuma la an tɛ tila n'an nana dɔgɔtɔrɔso la non ɲamele kabako de don n'i taara dɔgɔtɔrɔso wari tɛ dɛ ni parce que mɔgɔw b'a ɲagami de hali ni ko ni wari t'i bolo tɛ dɛ aw ka tila k'a fɔ ko clinique cayalen don mɔgɔ bɛ taa clinique la ko lajɛɲɛ de don wa diyaɲɛ tɛ koyi ɲamele n'i taara an ka dɔgɔtɔrɔso publique la e mana na sisan k'e nana lada wallahi e ka premier soin a bɛ fɔ k'e ka wari min sara n'i taara clinique la wari bɛ furakɛ k'i ban pewu premier soin dɔrɔn wari dɛ RC t'a la facture t'a la puisque e nana dɔrɔn e nana n'i ka mɔgɔ ye e kamana gannen don i jatigɛ n'i ka mɔgɔ ka kula u b'a minɛ dɔrɔn ka na don so kɔnɔ mɔgɔ tɛ don yan mɔgɔ tɛ don yan u bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na an ye nin pikiri k'a la dɛ o ye 5000 ye dɛ an ye nin kɛ tan dɛ an ye nin kɛ tan dɛ an y'a don tan dɛ an y'a bɔ tan a bɛɛ ye fu 0 et puis problème min ye compétence 0 compétence 0 donc an ka jamana kan ka Aminata Sidibe i ka kumalatigɛ tɛ wagati dɔ la n ye wulikajɔ kɛ bari maa dɔw sera an ma ka kibaruya dan tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan nɔ Bamakɔ sigida 6nan na ni o ye Sugunikɔ maternité n tun bɛna n da se o de ma sisan Sugunikɔ maternité la wolosɛbɛn ko ta yɔrɔ sira fɛ ni muso tintɔ nana dekun b'a ka wagati min na n'a ye yɛrɛma sɔrɔ kɛ aw bɛ na wariw bɛ sara jiginni wariw ka taa se a bɛɛ lajɛlen ma n'o musakaw bɛɛ sara la ni aw taara denwodi mana kɛ tuma min na n'aw seginna ka na k'i bɛna wolosɛbɛn nɔfɛ u b'a fɔ k'i ka 1500 sara 1500 i b'u ɲininka mun na o bɛ sara i ma jiginni wari sara i dun y'a sara a don su fɛ u b'a fɔ ko reçu ma d'i ma ko ni reçu ma d'i ma olu tɛna se ka wolosɛbɛn d'i ma i bɛ obligé ka 1500 sara walasa i den ka wolosɛbɛn ko procédure ka daminɛ a wagati an y'a dénoncé radio ɲɛtaa la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw siraw bɛɛ lajɛlen ma n ko n tun bɛna se e ma yen k'i ma n ko c'est à dire e sera fo o t'a tilalen yan ne sera fo wolosɛbɛn dilan yɔrɔ ma o y'a bannen de ye o yan'an ka se wolosɛbɛn dilan yɔrɔ ma ɲamina ni i muso ye kɔnɔ ta bi i jija dɛ boîte ni sigi dɛ kɛsuni awɔ i bɛ kɛsuni de sigi kɛsu kɔntani i b'o de sigi ka to ka wari bila a kɔnɔ 200 200 400 yan'a jiginni cɛ parce que depuis a kɔnɔ kalo 1 fo ka se kalo kɔnɔntɔn i ma dépense min kɛ o la dɛ i b'o bɛɛ de k'a jiginni don n'i sera an ka kɛnɛyaso ninnu na an ka jamana ka kɛnɛyaso minnu bilalen don prix sigilen don a la ni muso taara muso ka jiginni wari 300 de don 300 jiginni wari ye 300 de mais ɲamele wallahi i filɛ ka Sogonikɔ dɔgɔtɔrɔso min fɔ ne yɛrɛ de la ka da ni mɔgɔmuso ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso in na ye mais comme i bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ ye mɔgɔ min da taa poche kɔnɔ 300 de don c'est à dire u bɛ d'abord wariko yɛrɛ ka bɔ yen quoi o ye fɛn wɛrɛ ye quoi Danbele baara yɛrɛ tɛ se k'a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la fɔlɔ contrôle kan ka kɛ depuis yen fɔlɔ ne ni nimɔgɔmuso nana a bɛ tin na ni tin t'a la a ye kalo 9 sara ka sɔrɔ a ma se e ma o n'a nana kɔni k'a nana jigin na se tin ne b'a la o u sigilen tora dɛ u bɛ baro de la dɛ sayifamu u bɛ baro la u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ dɔ y'i kanto ne nimɔgɔmuso ma k'o bɛ ka a ŋunaguna ko ka fɛn kɛ k'a b'o hakili ko den bɛ wolo finesse de la ko finesse tɛ den wolo ye koyi a bɛ ne ni ala cɛ ɲamile a bɛ k'a fɔ muso den bɛ ka bɔ ne de kulela n ko den bɛ ka bɔ n ko ne ba i ka dɔgɔtɔrɔya banna o ne nin den binna duguma i ka dɔgɔtɔrɔya banna o wallahi u bolila ka den kunbɛn a bɛna bin duguma u y'o ɲɔgɔn joli kɛ muso joli la dɔgɔtɔrɔso in na minnu t'a fɔ yɔrɔ dɔn u t'a kɛ cogo dɔn u t'a fɔ yɔrɔ dɔn i filɛ ka nin wariko kuma min kelen min fɔ o su kelen ɲamile n ko ne ye kɛlɛkɛ ye nɔ kabako de don u nana ko c'est à dire u bɛ fɛn dɔw fɔ quoi e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka quoi u bɛ ka tɔgɔ minnu fɔ e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu ye tɔgɔ jumɛn parce que olu bolo n'i y'u ɲininka dɔrɔn olu bolo ko dɔgɔtɔrɔya terme ko ye u bɛ ka fɔ kan wɛrɛ de la mɔgɔ tɛ k'a mɛn quoi Danbele u bɛ se ka ɲamile u bɛ se ka fɛn dɔ bɔ k'a da i ɲɛkɔrɔ k'u ye nin kala u ye nin kala u ye nin kala e b'i yɛrɛ ɲininka k'a opéré la de yan donc o de b'a to mɔgɔw bɛ tromper munna mɔgɔw bɛ tromper k'a fɔ ko an ye jiginni wari sara sayifamu bɛ wari mun minɛ jiginni yɔrɔ la dɛ wallahi ɲamile muso kelen na kuma dɔw u bɛ se ka 4000 ni 3000 foyi ma k'i la koyi i ma opéré i ma dɛsɛ ka jigin foyi i nana ka jigin tranquille mais 4000 ni 3000 ni 500 o y'a dɔgɔmanin u b'o de minɛ i la jiginni yɔrɔ la
donc ni o minɛna u b'a fɔ ko jigini wari u tɛ a jɛlen f'i ɲɛna u b'a fɔ ko jigini wari mais o de tɛ jigini wari en réalité min bɛ taa sara guichet in na dɛ o de ye jigini wari ye réellement donc u bɛ ka wolosɛbɛnko kuma min fɔ nin ta n'i ma jigini wari sara parce que jigini irisi min bɛ d'i ma i b'i ka wolosɛbɛn sɔrɔ ni o de ye n'i ma irisini sɔrɔ bon ni irisini ma d'i ma bon min bɛna kɛ 1500 ye mɔgɔw tɛ a faamu 1500 in o ye est ce que wolosɛbɛn dilan wari tɛ 200 de ya donc jigini wari ye 300 ye o tɛ 1000 ya maintenant banabagatɔ bɛ da lit min sanfɛ i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sisan dara a bɛ komi n t'a dɔn projet dɔ de b'u bolo fɛn dɔ olu bɛ na n'u ka daraw n'u ka fɛnw ye o ko wariw n'u dara wariw ni fɛnw o bɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye 1500 ye o de y'a to u b'a fɔ ko 1500 k'i kan k'o sara 1500 ye wari jɛlen de ye o bɛ taa jamana ka kɛsu kɔnɔ n'a danna o sarata danna o ma ɲamele o tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ parce que o bɛ taa an ka jamana ka kɛsu de kɔnɔ mais yanni i ka se 1500 in ma dɛ i bɛ min de sara i bɛ 1500 sabanan naani de sara ka sɔrɔ i ma se wa o bɛɛ bɛ kɛ ka sɔrɔ i ka safe talen b'i bolo a dama fana han i b'o sara a dama n'o tɛ kelen ye dɛ o de kama n'i ma boîtinin sigi kabako de b'i bolo bon ni a fɔra ko jamana min kɔnɔ nin bɛɛ bɛ yen ɲamele jamana kura bɛ min ni yɛlɛma ma don parce que i b'a dɔn nin système ninnu tɛ sisan système ye dɛ système kɔrɔ minnu bɛ halisa a kɛlɛ kɛra ka ɲɛmɔgɔw de falen mais halisa o système kɔrɔw de bɛ en place donc ne bɛ n yɛrɛ ɲininka de est ce que an ka ɲɛmɔgɔw falenna est ce que olu falenni danna olu ka niveau dɔrɔn de la minnu bɛ duguma est ce que u man k'u hakili jigin olu fana na k'olu fana falen wa jamana ka na ministère la ka na direction na u ka don dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ c'est à dire u ka lajɛli kɛ quoi ni yuruku ninnu nin bɛ jamana o jamana kɔnɔ a jamana taga man di dɛ. taga man di Aminata Sidibe baro sera a kuncɛyɔrɔ la n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ nin waati in na a bɛ k'a fɔ fɛnw sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnnen don n'i ye jateminɛ kɛ o kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sa i ka zana dɔ la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ jagokɛlaw fana bɛ dalabɔ la hali ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye ka gɛlɛyaba min filɛ nin ye ta ka kɔrɔfɔ kuncɛ na e bɛ se ka mun sɔrɔ bon ni gɛlɛyaba ye min fana filɛ nin ɲamɛlɛ halisa nin bɛɛ bɛ ka yuruguyurugu fɔ nin bɛɛ bɛ na o cadre dɔrɔn de kɔnɔ n'a fɔra ko jamana min kɔnɔ par exemple Chine fɛnw bɛ bɔ nɔgɔya la Chine de ka na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a kalama commerçant bɛ taa minɛn ta o de la ka na a bɛna feere an ma nɔgɔya la o de la mais an ka jamana kɔnɔdenw an ka commerçant ni Chine cɛ ɲamɛlɛ a mɛnna dɛ depuis Covid ko daminɛ wagati fo sisan Chine visa tɛ d'an ka commerçant ma mais min ye ne dabali ban an ka commerçant tɛ se ka taa Chine pourtant Chinois kɛlen don k'an ka juru fa Chinois bɛ na cogo min ka d'u ye u bɛ don an ka jamana kɔnɔ cogo min ka d'u ye o ma n'u tɛ ka visa d'a ma an fana ta tɛ se ka jɛ u la mun de la visa tɛ ka di an ma an ka ɲɛmɔgɔw tɛ k'o ɲɛɲini mun de la ni fɛn sɔrɔla nɔgɔya la a bɛ se ka feere nɔgɔya la mais ɲamɛlɛ n'a fɔra k'i kan ka bɔ yan de ka munumunu Côte d'Ivoire fɛ ka munumunu Sénégal fɛ ka taa Maroc fɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka taa minɛn san ka tila ka na n'a ye munumunu kelen na k'a munumunu ka sɔrɔ ka n'a ye jamana kɔnɔ k'i ka n'o feere nɔgɔya la a ma sɔrɔ nɔgɔya bɛ na a bɛ se ka feere o nɔgɔya la donc il faut que o yɔrɔw bɛɛ ka jateminɛ an ka commerçants degunnen don fo ka tɛmɛ a dan kan gɛlɛya man di mɔgɔ si ye parce que commerçants yɛrɛ b'a la u somɔgɔw b'a la minnu bɛ sanni kɛ bɛɛ b'a la ni nɔgɔya kɛra a bɛ bɛɛ de arranger jamana kɔnɔ donc il faut que ala an ka Chine ko in an bɛ vraiment an b'an ka gouvernement interpeller ɲamɛlɛ u ka Chine visa ko in u ka jateminɛ k'a lajɛ a ko kɛlen don degun ye bi fo ka dan tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ visa tɛ ka sɔrɔ ka taa Chine mais Chinois kɛlen don k'an ka jamana fa u b'an ka marché bɛɛ kɔnɔ an ka mɔgɔw bɛ taa fɛnw san gɛlɛya la ka na n'a ye jamana kɔnɔ Chinois bɛ na n'o fɛn kelen nɔgɔya la ka na o feere sanni tɛ kɛ an ka mɔgɔw o bɛ ɲɛnabɔ cogo di e bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ sisan Chinois kɛ bolo sa a bɛ ka feere 200 a bɛ ka mɔgɔ a bɛ Malien bolo a bɛ ka feere 400 ɲamɛlɛ ni Malien ka 400 n'o y'o feere o 400 nafa de ka bɔ jamana kɔnɔ ou bien Chinois ka 200 nafa ka bon alors a ka ɲɛɲini dɔrɔn an ka Chine ka jamana da sɔgɔkun Maliens ye voilà o de kan ka ɲɛɲini o ne kɔni ma da la ɲamɛlɛ ne kɔni ko ne ma da la parce que ɲama i b'a dɔn Mali problème ye min ye ni min bɛ se ka min minɛ waatinin min na bɛɛ n'i ka miliyari sɔrɔ danni de don quoi n'a sɔrɔ min bɛ Chine ko in mun bɛ an ka visa ko in ɲɛmɔgɔyaw la u ka sɛgɛsɛgɛli k'a niveau la kosɛbɛ n'a sɔrɔ dɔ kelen tɛ k'i sen da o yɔrɔ la k'o k'a ka miliyɔn dun sababu ye k'o k'a ka miliyari sɔrɔ sababu parce que Mali gɛlɛya bɛ ten tɔ de gɛlɛya mana na Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ olu tɛ fɛ a ka ban yɛrɛ parce que o gɛlɛya de olu ka wari sɔrɔ kuma ye sinon o fɛn bɛ k'a fɔ an ka commerçant autorisé wo u b'a fɔ cogo jumɛn na ko ka mun d'u ma yɛrɛ ko k'u bila dɛ u ka don ni minɛnw ye dɛ u ka sira dayɛlɛ ba ye ni sira dayɛlɛ n'o ɲamɛlɛ ne ye commerçant e ye commerçant ne ye commerçant ye an bɛɛ ka taa minɛnw ta ka na n'a ye ni minɛn cayara a sɔngɔ bɛ jigin jagoya la donc u ka jateminɛ kɛ an ka commerçant fɛn minnu bɛ k'u degun kosɛbɛ ɲɛɲini ka k'a la a ka dɔ fɛn minnu bɛ k'u bali pour que vraiment dɔ ka bɔ gɛlɛya in na sinon gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi dɛ monopole ko ka dabila parce que ni monopole ko dabila la ɲamɛlɛ hali an bɛ don min na i ko bi yɔrɔ sukaro kilo a fɔra ko k'a bɔ 440 na ka dɛsɛ a tɛ se ka bɔ a la o commerçant b'a sɔrɔ gɛlɛya de la o u b'a bɔ a la cogo di u tɛ se ka bɔ a la o n'olu y'a bɔ fɛn fila de don soit u bɛ a bɛ fɔ ko ka bɔ a la
tɛ sɔrɔ ou bien a bɛ feere a la pour que a ka sɔrɔ donc o ka dabila ba in o ka dayɛlɛn bɛɛ ye mɔgɔw ka don n'a ye doncogo ɲuman na o k'a di dɔn ye o ka don n'a ye ni a feere n'a feerebaga cayara sɔngɔ bɛ jigin diyagoya la an b'a a ɲini masa Rahamani fɛ ni kɔrɔfɔ minnu fɔlen filɛ nin sisan ala ka an ka jamana faamaw kɛ tulo kunnandi ye walasa u bɛ se ka baara kɛ ni nin waleya ye cogo min na Mali dancɛ walima Chine jamana ka a datugu Mali jagokɛlaw kana se ka taa Chine a sababu ye mun ye munna Mali jagokɛlaw tɛ se ka taa Chinois ka jamana kan munna Chinois ka visa tɛ se ka sɔrɔ Mali jagokɛlaw fɛ ka se ka taa sanni kɛ Chinois ka jamana kan ka segin ka na n'a ye Chinois yɛrɛ ka laɲini ye nin wa Maliden dɔ de sen dalen bɛ nin ko kan wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ fara an ka jamana gɛlɛya kan ka dɔ fara ka sanga ani waati bɛɛ lajɛlen fɛnw kɔni bɛ kɛ sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ ye an ka sugu kɔnɔnaw la an b'a ɲini ala fɛ ala ka a faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Aminata Sidibe an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka fara an ka wuli communiste maa bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ tɔgɔma ni o ye Amadu Fara Samake fara an ka wuli ɲɛmɔgɔba don communiste kɔnɔna na walima an bɛ se ka fɔ secrétaire général tɛ ni ma fili o don biroba yɛrɛ la tabarikala an bɛ a fo ka a waleɲuman dɔn cɛsiri min ni a bɛ k'a bila sen kan ale kɔni ka ko ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ e ka ko kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma an na to k'i wele ka na an ka se ka na sigi jamana yɛrɛ lahalaw an k'an da don la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية